sibiri ye juwe kalo tile wɔɔrɔ san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Some Ɲamɛ ɲinɛ ale yɛrɛ kɔni tako fɔlɔ ni ale yɛrɛ kɔni bala ka kɛ bi sibiridon juwe kalo tile wɔɔrɔ san 2024 kɔnɔna na Ɲamɛkaw olu fɛ yen nɔ. O hukumu de kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita ale ni a baaraɲɔgɔn Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré olu yɛrɛ kɔni bɔla ka u kunda Ɲamɛ kan. Fɛn yɛrɛ kɔni Niger ale jamana ɲɛmɔgɔ ye Général Abdraman Chani ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu kunbɛn ni bonya ani karama kɔnɔna ye. Some o yɛrɛ kɔni bɛ ka sigi kun min kan o de walasa fɛn yɛrɛ kɔni banbagaciw ye olu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ ni jamana saba in kɔnɔna na lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na. O tɛmɛnen kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ a yɛrɛ bɛ ka sigi kun wɛrɛ kan i n'a fɔ fɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko ye ale ni an ka laadala ko ni yɛrɛ kɔni Some yɛrɛ kɔni bɛna se ka kɛ sababu ye ka to ni jamana saba in u ka bolo di ɲɔgɔn ma a tɔ bɛ se ka sinsin. Halisa an bɛ to an ka camancɛ fanga ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔnɔna an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kuma ɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ ni Irisi ale ye fanga tigilamɔgɔ dɔ ye. Kuma ɲɔgɔnya o yɛrɛ kɔni bolila kun min kan o de k'a ladɔnniya k'a fɔ baarakura dɔw olu yɛrɛ kɔni bɛna sigi sen kan. Fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ye ko ale yɛrɛ kɔni bɛna centrale nucléaire o yɛrɛ kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛna se ka kɛ sababu ye k'a to Mali ale yɛrɛ kɔni bɛna lafiya kuran ko o kunkanko la. Ka sanga ni an ka fanga tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye fɛn min yɛrɛ kɔni ministre de la défense ye Colonel Sadio Kamara ale bɔla ka kuma ninnu tɔ sɛbɛntiya kosɛbɛ alamisadon juwe kalo tile 4 san 2024 kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni bɔla ka jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ an ka ba Maliba ale yɛrɛ kɔni bɛna usine kura sɔrɔ usine min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye marifakisɛw ye ale ni an ka kɛlɛkɛfɛn caman olu bɛ se ka dilan yɔrɔ minnu na a y'o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye blindé ye ko an ka ba Maliba ale yɛrɛ kɔni bɛna se ka to ka olu monter a yɛrɛ. An ka fanga tigilamɔgɔw ka kunnafonisoba DIRPA ale yɛrɛ kɔni bɛ a ka laadala ɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ kalo kalo nin kalo in ta o yɛrɛ kɔni kɛla tɛnɛn tɛmɛnen juwe kalo tile fɔlɔ san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka ɲɛmaaba ye ni ale bɛ wele ko Colonel Major Sulemana Dambele ale yɛrɛ kɔni bɔla ka jamanadenw ladɔnniya a y'a jira k'a fɔ juin kalo tɛmɛnen ba Maliba ale yɛrɛ kɔni ba sigila dɔɔni ko an ka fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ye sebaya caman o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka tɛmɛ kalo tɛmɛnen kan o tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ tilala tuguni ka wele ko o yɛrɛ kɔni lase jamanadenw ma kosɛbɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakilila sigi ka sabu kɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa lakana ale ni basigi u bɛ se ka na jamana kɔnɔna na. Mohamed Ali Batili ni ale an ka ba Maliba ministre kɔrɔ ye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni welela brigade d'investigation judiciaire ma olu fɛ a ka enquête ko kunkanko la. Ka sanga ni an kunnafoni dilaw ka kunnafoni di soba ye autorité de la communication ak ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen ko o yɛrɛ kɔni ɲɛsi arajoso ale ni télévision ma kosɛbɛ kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bɛ ka boli min kan o de fɛn min yɛrɛ kɔni ye publicité ye min yɛrɛ kɔni ɲɛsinen no médicament traditionnel ma ko dankari ko ka kɛ o la aki ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni tɛna médicament traditionnel ko a yɛrɛ kɔni tɛna o baaraw olu labali ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye a publicité ye kunnafonidisow la ko ka dangari kɛ o la. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Buguni quartier min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Lafiyabugu ko olu yɛrɛ fɛnɛ maaw bɛ ka nin dantɛmɛwale yɛrɛ kɔni yira ko nin bingani wale kɛlɛ in bɛ olu fɛ yen nɔ kosɛbɛ ko u yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka yala ka don olu ka dugu kɔnɔ ni maramafɛnw ye ka musolakaw ka olu faga ni yɛrɛ kɔni kɛlen n'o kamanagan koba ye ka sababuya kɛ nin bingani wale in ko u yɛrɛ kɔni tɛ ka se cɛlakaw ma ko u bɛ ka musolakaw faga nka mun de la o yɛrɛ fɛnɛ b'a la ka kɛ.
halisa an bɛ to segu ale kunnafoniyaw kɔnɔna na kabako ko ale kɔni tɛ ban an bɛ ala deli ala kan kisi ka an tanga o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni segu ale kɔnɔna ye u ka hôtel belebele min nɔ ni ale yɛrɛ kɔni dɔnnen don kosɛbɛ ni a bɛ wele ko hôtel de yaya ni a bɛ gare routière ale masurunya la a yirala k'a fɔ cɛlaka dɔ jumadon juillet kalo tile 5 san 2024 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 11 waati ale yɛrɛ kɔni tala a ka mobili RAV4 o yɛrɛ kɔni jɔ ni hôtel o masurunya la ko a bɛ jigin ka taa sogo san o wagati de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni mobili kɛrɛdala mɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni y'a jateminɛ ka fɔ sisi o bɛ ka bɔ mobili fan fɛ olu yɛrɛ kɔni wulila joona ka taa mobili yɛrɛ kɔni kapo ka a dayɛlɛ ka a lajɛ u yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ fɛn min yɛrɛ kɔni maramafɛn marifaw ye olu yɛrɛ kɔni cɛjugu tun bɛ mobili in kɔnɔ kosɛbɛ o wagati kelen yɛrɛ de kɔnɔna na mobili ale yɛrɛ kɔni sina ka bali ka mɛnɛ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka protection civile maaw ye olu yɛrɛ kɔni bolila ka u kun da ni yɔrɔ kofɔta in kan walasa u bɛ se ka taa fɛɛrɛ joona o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka tasuma a faga fɛn min yɛrɛ kɔni mobilitigi ye ni ale yɛrɛ kɔni sɔmina k'a fɔ ko tasuma o yɛrɛ kɔni bɛ ka mɔrɛ mobili in na ko a yɛrɛ kɔni bolila ka a tunna ko halisa an bɛ wagati min na ko a yɛrɛ kɔni ma ye fɔlɔ ni yɛrɛ kɔni kɛla kabako ko ye segu ka olu ma kuncɛla an bɛ taa kɔkan kibaru la tile 2 ɲɔgɔn kɔ yanni sommet de l'organisation ouest africaine ale ka kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ni Mohamed Bazoum ye ni ale Niger jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni coup d'état o yɛrɛ kɔni kɛla ale la kabi salo juillet kalo tile 26 san 2023 kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni ka avocat o yɛrɛ kɔni wulila ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila CEDEAO ale jɛkulu ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka Mohamed Bazoum ka ale bila ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ alamɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na